Ayiwa ate ne kɔrɔfɔli kɔni so mama kɔni su bɛɛ kelen en tout cas ni tɛ yɔrɔ la n'u su bɛɛ kelen kɔrɔfɔli ti ba maaya la o nka n'u tun sera k'a kɛ ɲɔrɔfɔli ye o de kun ka ɲi ɲɔrɔfɔli de faamuyali bi sɔrɔ o la siga t'a la ɲɔrɔfɔli de b'a to walawalali bi kɛ siga t'a la ɲɔrɔfɔli de b'a to a ko bi si dɔn a bi ten sabu fɛn dɔ tɛ ɲɛfɔ nka o bɛ si dɔn o jɛlen don nka karibaliya fana de bɛ na ni ɲɛrɔfɔli ye siran na ni kɔrɔfɔli ye jɔrɔ na ni kɔrɔfɔli walima i b'a fɛ ka nkalonda maa la u bɛ na ni kɔrɔfɔli kɔntɛ maaya jɛlen ɲuman o ye ɲɛrɔfɔli ni min ma bɛn k'a fɔ k'a ban u ye maaya ban a banna nka kɔrɔfɔli mana don a la o y'a bilalen danga wɛrɛ la kosɛbɛ min man di ala yɛrɛ Siribe marhaba a faamuna kuma ɲɛna kɔri baasi kɔni t'i la maaya dun ani denbaya maaya bɛ baasi t'a la alhamdulilayi tabarikala Selima sira t'an bolo sira tɛ yen dɛ sira tɛ yen madame Danbele a tɔgɔ bɔra n kɔnɔ Madina Sisoko tiɲɛ yɛrɛ la mun ye y'a fɔla a tɔgɔ fɛn in tɔ a échangeur wa a b'a fɔ ko pɔnwanda don min bɛ ka dilan a ti ban u ti taa anw ti lafiya ni diɲɛ yɛrɛ dekun ye kelen ye a kilancɛ bɛ y'a fɔla nin sira in taama b'a kan dɛ yɔrɔ a fana kɔ b'a bolo sisan anw ta bɛ ɲini ka kɛ fari yɛrɛ fa bɛ yan aw ta ye commune ye commune mɔgɔ bɛ commune kɔfɛ la fɔ Tabakɔrɔ kɛ commune Tabakɔrɔ ala k'aw ɲuman bɔ amina ya Allah ɲuman bɔ n'o Mali chantier chantier min kan ka kalo 6 kɛ o bɛ san 6 kɛ anw fɛ yan et puis min ka jugu a bɛɛ ye an kɔni an t'a kɔnɔ gafe dɔn nka nin n'a ɲɔgɔnna projet tɛ se ka kɛ diɲɛ kɔnɔ ko déviation tɛ kɛ kɛcogo t'o la awɔ déviation kɔni mais o déviation maaw b'u miiri yɔrɔ min na ka tɛmɛ yaasa yanni baara ka ban ayi mais o min musaka min bɛ don la dɛ lala o de bɛ ci wara kula sinon nin tɛ se ka kɛ hali échangeur buruburu bɛ ci wara non mais sira filɛ n'i ye Musa Muta in bila dilan ka pɔndi bi ko daminɛnen don wa ngo général ka ko labɛnnen kun don Amadou Toumani Touré wallahi ala k'a da yɔrɔ suma ale de y'a fɛrɛ n'a dabali n'a fɛn bɛɛ tigɛ ka musaka kunfɔlɔ bɔ u y'o ci wara kula ko sabu k'o ka fanga dafiri la ko ɲininkali tɛna kɛ tun min ye n'i y'a fɔ n b'a kɛ inchallah ale nana ale ma se ka ale ma se k'a kɛ nka ale bi a b'o o ka bolo de ka fɔ bi san joli non kojugu don tiɲɛ yɛrɛ la mara an yɛrɛ dala sira in an kun bɛ siraba min dala yan o yɛrɛ banna a kɛra tare ye fo k'a fɔ a to ten n'o tɛ u kun b'an ka so in firi an dala yan ni de ala cɛ i b'a ko taramile de tɛ Salongo marhaba Baminata ni denmisɛnninw ni sigiɲɔgɔnw bɛ si t'o la an bɛ fara ɲɔgɔn kan an tigi b'a la k'a fɔ k'aw kɔni ko bilala sa an ko ma bila sa nka Bacilakaw ɲana an ma dɔɔni olu ye pɔndɔ d'an ma o kɛn bɛ k'an ka sira surunya awɔ Bacili ka denmisɛnninw an b'o fɔ k'o ɲa Bacili jumɛn Aliou Bacili ka denmisɛnninw tubarikala saya man jugu fɔ jɔn bɛ n kɔ wallahi mais min f'i ye u tɛ parti la u tɛ gouvernement na u tɛ politique jɔyɔrɔ ɲini na maire tɛ député u tɛ k'a b'u yɛrɛ la ka maaninfinw lafiya a banna o pɔnni kɔni ye anw ko b'an bolo dɔɔni nka jiko a hami b'an na dɛ a bɛ jɔrɔ la sabu a fɔra ko ka so o so ci komi ni mairie tila k'a fɔ ka wari minɛ k'u ka taa bɛɛ baare ka kura baare ka bɔ a bɛɛ kan k'a bɛɛ fase an yɛrɛ ka bamanankan na k'a fase kura kɛra so ka tila k'u fase bɛɛ ɲɛna tilegan dere fɛ 600 280 240 salamu fatiya jizo ka sigida bɛɛ dun olu k'u ka buruburu sɔrɔ ka bila u kun c'est comme ça les vies en commune 1 c'est tout Mali voilà ala k'a nɔgɔya bismillah Siribe marhaba o kuma an bɛ Jabaru masa tanu nin bɛɛ ye ala tanu ye o nin bɛɛ bi kɛ ala kana denw ka bansira ye Jabaru wahidu bɛɛ sɔn masa anw b'a barikada jigi bɛ sigi ale de kan jigi bɛ da ale de kan nata bi kɛ ka ɲɛsin ale de ma maa hadama ɲɔgɔn ma nin sɔn a b'a baro bɔ yɔrɔ cayara so fila masa b'i sɔn a tɛ fɛn fɔ o kadira kɔnɔ anw b'an jigi kɛ Jabaru wahidu ye bɛɛ sɔn masa n'an y'a tanu anw bɛ rasulu tanu k'a wale ɲuman dɔn ni k'a barikada nɛɛma ni kisi b'a ye ala k'o jiriya kan an masaw olu sarasi tɛ anw bolo an ka diɲɛsosigi sabu don k'u barikada ni k'u wale ɲuman dɔn bada foli k'o ɲɛsin u ma i k'a dɔn an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ ka dugawu k'u ye hali bi ala k'u bolo kansiw jɛ an kɔrɔ janɲɔ masa ka banakɔrɔ bankura kan'u si sɔrɔ jan k'u ka tɔɔrɔ ala ka jiri kɛ lafiyaw la banbaatɔ ala ka hinɛ olu n'an i k'a dɔn banbaatɔw bɛɛ lajɛlen na a n'an masa tɔw bɛɛ o kumana nin sanga in na kanubaa jama de bɛ fɔ k'u barikada ko dan t'u la faso kɔnɔ ani faso kɔ kan san mun bɛ kanuya o bɛ
ala kama kanu ko fo nimisa to la ku ni ce u yɛrɛ ye ala k'an to ɲɔgɔn ye k'u ka bisimila an dun b'o bisimila kɛnɛ min kan o de ye kunnafoni kɛnɛ ye koyi yaasa k'olu fana ka kunnasiri basi an b'an wasa don fasiri sɛbɛnw kɔnɔ kumaw la kelen kelen sugandira ni ala ka jɛ o na k'u garisɛgɛ ye tulo ɲɛgɛlɛ jɔko ɲuman ni ɲamada ko ɲuman ala ko nɔgɔyaw ye ala se ko ɲuman ala ko nɔgɔya an yɛrɛw ye k'a mabɛn ni k'a cari suya kɔlɛtigi ani nɛgɛ sujurutigiw don ala ko nɔgɔyaw ye nka c'est pas jarre aujourd'hui Aïcha Jarre Sajari hawa tafili be voilà fota note ntun parfara donne Sajari voilà merci Siribe ton nenti mami makanazi maganaki ouais ala be radio la ma fili badna kan ka ke fesa Bakari lebi be pétrolier de bon minye Bakari Dambele ala ke ni cena ke hawa kare fe ya fo tugumi Bakari Dambele be aya ba ngondo do ale di magandi o de y'a to n ko a ma Jare jaja Gafure be Gafure ni bi akaba salam fatiha n'Ala sɔnna Jare ka d'anw ye dɛ ko bɛ Jare le don an fɛ anw tɛ foyi la ni Jare tɛ ni Ala sɔnna awɔ tile kuru Jare a bɛ ten anw b'a Jare san mun mɛn ni minnu ko k'a tɛ Jare fɛ yen sa c'est tant pis pour toi tant pis pour Madu Sogoba n'o tɛ presigili troisième point y'a Jare Balu n'a ka maaw Indicateur Renouveau o y'a Jare Radio Renouveau a y'a Jare TV Renouveau a y'a Jare min ye k'a dɔn k'a fɔ ɲɛlɛnni a y'a Jare mais Renouveau Embrim k'olu t'a Jare c'est tant pis pour vous kumana jajo Sanogo an sigi kun ye kunnafoni ye Karamɔgɔ an t'a ko bila dagiri na la sumali kun ye hakɛ ka dɔ ye lajɛba ni lamɛnba ni k'a dɔn Franka radio bɛɛ lajɛlen bi fo tanuna ni k'u barika da kosɛbɛ mana i k'a dɔn wulikajɔ kɛbaaw ka ca kosɛbɛ kuma o kuma ni Ala ye dugu min ɲuman jɛ Karamɔgɔ i k'a dɔn k'a fɔ dali masa in bi tanu la kosɛbɛ dɛ bawo Mali sigi kɛn bɛ i k'a dɔn sen nɔ kunbiri nɔ ye tɔ tɛ tɔɔrɔ tɛ la bɛɛ lajɛlen ni kamana gwa bi da an bi wolo da an kan jigi la nka ni don min lastigɛra ni k'o yira an na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ dali masa tanu kɔ dɛ i bɛ masa tanu di kuma bɛɛ tile bɔ ka bin ka su ko ka dugu jɛ e ɲɛna Mali la o ye dugawu jaabiba ye koyi o ye dugawu jaabiba di o ma an b'a kɛra kuru la a bɛ kɛ min ye annonceur ye an b'ale ta teliya la daa dɔ Kamara ka i k'a dɔn laadala araba ɲininkali bɛ yen a ko pourquoi ne pas le dire ko munna a ti fɔ Kɔrɔmɔrɔ o kuma an tɛ taa yɔrɔ jan bi daa dɔ y'i k'a dɔn sɔni sigi anw yɛrɛ sigiɲɔgɔn i k'a dɔn k'a fɔ pont na yan u k'a ma ko troisième pont ko ni a k'a dɔn ɲɛma kɛ nin pont in ma a Kɔrɔmɔrɔ k'i k'a dɔn k'a fɔ min ni o bi tali kɛ o kumana cɛncɛn kɔnɔna ani bɔgɔ k'o kɛ bɛ ni ka pont ni k'a sɛbɛkɔrɔfa kosɛbɛ dɛ o k'an bɛ donni min na ko bi daa dɔn ko dɔw bɛ yen nɔ o kumana i y'a fɔ cogo min na a ti pan ko kunna k'a ka dɔgɔ ko n'i y'a ta k'a jateminɛ hakilila jiginna i k'a dɔn nin pont belebele min filɛ n'a lasɔrɔla i k'a dɔn Mali ni Chinois jamanaw olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn bolo olu kɔnɔna na i k'a dɔn a bɛ Amadu ne ka hakili jigin o la jakɔrɔba dan bɛ dugukolo finman n'a jɛman cɛ o kumana i k'a dɔn ko pont kofɔlen min filɛ Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn hakilila jiginna ko mɛtiri 1616 wa in k'a bɛ janya i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ o de kofɔ a ka ja Bamakɔ pont bɛɛ lajɛlen ye a labɛn bɛ ka tɛmɛ Bamakɔ pont bɛɛ kan nka ko a y'i tɔgɔ to mɔgɔw da Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ siraba kan kasara dɔ olu y'a sababu ye Badiriba ko n'i y'a ta k'a jateminɛ ko kumana ko nin pont kofɔlen min filɛ Kɔrɔmɔrɔ o kumana minnu ka kan ka se ka pont in ni ka i k'a dɔn k'a fɔ a ma susu kuma bɛɛ a walasa k'a kisi k'a dɔn cɛncɛnjugu ni i k'a dɔn bɔgɔjugu ma a k'a b'i n'a fɔ olu ɲɛ bɛ ka pan nin ko ninnu kunna dɛ daa dɔn ko n'i y'a ta k'a jateminɛ bolimafɛn sen fila minnu n'olu bɛ i k'a dɔn taama nin ka a n'a sen naaniw o kuma k'a dekunba dɔ ye mun ye n'i yɛlɛla pont in sanfɛ Kɔrɔmɔrɔ k'i b'a ye k'a fɔ cɛncɛn de bɛ nin kan kosɛbɛ o kumana k'u bɛ i k'a dɔn cɛncɛn wuli ka kɛ ɲɔgɔn kan ko olu dun ye wale ye wale minnu bɛ se ka gɛlɛya la nati olu dun ye ko ye ko minnu n'a bɛ se ka i k'a dɔn siraba kan kasara ni ka i k'a dɔn o la na o kuma ko an bɛ donni minɛ ko bi k'a ka kan maa minnu n'olu ka baara ɲɛsinnen don nin baara sugu ma duguba kɔnɔ yan Kɔrɔmɔrɔ k'a ka fɔ u ye k'u hakili ni k'a lami ka to amina k'a fɔ ko nin pont belebele min filɛ nin badenya pont nin teriya pont min n'a sɔrɔlen filɛ a ka man kan o kumana gɛlɛya dɔ bɛ yen k'a sɔrɔ fura b'an bolo k'an kana man kan sigi ni k'a lajɛ daa dɔ Kamara a ko munna a ti fɔ o kumana a y'i da se a ma anw bɛ girin fɛnw nɔfɛ nka n'u sɔrɔla a ladon ko o bɛ kɛ bololatigɛlenya baara ye ni maa min yɛrɛ ye troisième pont tariku mɛn kilomètre 1 mètre 600 ani 16 o ye janya ye dɛ wallahi dilanko cɛɲi siga t'o la waati dɔ tɛmɛna bɛɛ ko pont tɛ se ka jɔ nin yɔrɔ na ko jinɛw b'i kun ci wallahi Amadu ko pont bi jɔ Siniwa ko jinɛw bɛ se ka k'ale k'ulu yɛrɛ na jinɛw kun ci pont jɔra pont jɔra wallahi baasi tɛ
Amadu yɛrɛ ye fɛn ɲuman fɛn fɛn di jamana in ma k'a bɛ kɛ hɛrɛ sɔrɔ sira y'an bolo an y'an bolo bɔ a bɛɛ kɔrɔ espace public bɛ cogo di bi monument ninnu kɔrɔlaw a fleurs n'a gazons bɛ cogo di olu ka ko bɛ ɲini ka ban olu yɛrɛ kɛra wagabɔnw dagayɔrɔ ani binganikɛlaw pont jukɔrɔlaw ani i k'a dɔn a ye senamaw ka échangeur minnu dilan k'olu lajɛ bi ala kosɔn a kana se k'a kɛ nka a kɛra ka da aw ma ala i kana se k'a ladon fana wa gɛlɛya min ye cakɛdaw de kɛrɛnkɛrɛnnen don ninnu kama wa u bɛ sara a kama des services c'est-à-dire désignés jɔngo ala i kana se kilisi la nka fɔ nɔfɛ i man ka dɛsɛ o la dɛ est-ce que a bɛ ten bala ka koɲɛ nɔgɔya a fɔ nɔfɛ e man ka dɛsɛ o la k'a dilan k'a d'an ma ko k'a ladon o ladonko de kɛra baara y'an bolo kabi nanzara kun taara ka minnu to an bolo dɔrɔn de kun b'an bolo Modibo ye min kɛ yanni waatu cɛ bingani ka kɛ o fana kun b'an bolo yan maa ma se ka dɔ fara o kan fɔ dɔ bɔra o de la don o don Amadu nalen de ye dɔ fara o kan nka o taalen tuma dɔ la an ka kow ye kɔrɔlen mana bɔ an tɛ fɛ o ka tɔgɔ duman yɛrɛ sɔrɔ an b'an bolo bɔ a bɛɛ kɔrɔ ala ka ɲuman minnu bɛ an b'a bɛɛ fili o ka gɛlɛn o ye kojuguba de ye ala k'a nɔgɔya an kana bila an yɛrɛ la bisimila Sanɔgɔ saha n bɛ express de Bamako ta ni y'ale ta sa i k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ boli nɛgɛ ka araye nɛgɛ tigɛra nɛgɛ ka chemin de fer i b'a ye k'a fɔ ko chemin de fer ko kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ k'olu ka baaraw bɛna daminɛ ko min ye i k'a dɔn o kuma o kɔni ye tulola kibaru duman ye nka maa ɲɛmaa ko ko man di baarakɛlaw ye bi hali dɔɔni a ma ka go bi ko sugula wulu fɛn min ye i k'a dɔn directeur général ye so pas faire ko cheminot k'u tɛ nin cɛ in fɛ bi dɛ ayiwa hali ni baara daminɛna nin cɛ in ka ko na kɛ gɛlɛya ye nin baara in kɔnɔna la fɛn min ye gouvernement ye n'o ye furancɛ fanga gouvernement ye o n'o ka maa ɲɛmaaba n'o ye président Asimi Goita ye ale n'a ka fangabulon ɲɛmaaba n'o ye premier ministre Choguel ko Kala Mayiga ye ayiwa ko ninnu kɔni ko maa bɛ se k'a fɔ ko wulila k'u jɔ jɛmɛfɔla jɔsen kan sabu min ye baara taabolo ye ko u bɛ ka a ko dɔw nun don dɔɔni dɔɔni hakaja min ye nɛgɛsira o baara ye ko nin kuma a kɔni ye i k'a dɔn a mankutu cayara waati dɔ la ko n'i ye jateminɛ kɛ sɛbɛnw kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye nɛgɛsira ye Bamakɔ ko kɔlɔsiliw kɛra k'a fɔ ko i k'a dɔn min ye tile damadɔ tɛmɛnen ko nɛgɛsira ko ko taama dɔɔni ma k'a kan wa a kun famana min ma min ye terrain ye o ye kilomɛtɛrɛ 10 bɔ ɲɔgɔn ko taama k'a lajɛ n'i y'a sɔrɔ kow bɛ cogo min na ko nin bɛɛ lajɛlen baaraw kɛra anw ka technicien jolenw yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan maa ma bɔ kɔkɔ maa ma bɔ bakɔ ka na anw ka technicienw fɛ yan nka i k'a dɔn olu yɛrɛ kɛ n bɛ bolo kɔfɛtɔ fɛn ye jamana bolo fo ka taa se bi don ma min ye i k'a dɔn terrain kun minnu bɛ yen n'u k'o ma ko locomotive minnu yɛrɛ bɛ yen ni maaw kun ko k'u tɛ se ka taama bilen ko ninnu i k'a dɔn latigɛ bannen ye ko olu dɔw kɔni bilala sen kan ko nka ko dɔw fana ma ɲɛ sɔrɔ hali bi min ye Musa Jara ye esprit de Bamako kɔnɔ a ko fɛn min ye an bɛ kɛ tu ni jama fɛ mura juguni mana siya mura bɛ caman na bi san balagana ninnu se b'a la min ye i k'a dɔn Musa Jara ka fɔ ye a ko min ye i k'a dɔn k'an bɛ segin ka na nin ko ninnu kan i b'a ye k'a fɔ ko min ye terrain kunkolo kura ko sɔrɔli ko de bɛ maliden bɛ ni kan bi wa min ye fanga tigilamaw ye o hakilina fana y'o ye cheminot Mali kɔnɔ yan k'u ye i k'a dɔn latigɛ kojugu bɛɛ lajɛlen ye ani lajaba ni sɛgɛn bɛɛ de ye k'a sabu kɛ san caman kɛra i k'a dɔn ninnu tun bɛ degun ni lajaba de kɔnɔ o kumana faso yɛrɛ i k'a dɔn o dɛsɛra k'u bɔ o degun kɔnɔ fɛn min ye i k'a dɔn nin kunnafoni mɛnɛ k'a fɔ ko nɛgɛsira taama bɛna daminɛ ko u ma nisɔndiya dɔɔni wa nka u ma muguri fɔlɔ dɛ k'u ka baara in kɛlen ye o nisɔndiyani min filɛ nin ye k'a bɔra gouvernement ka ŋaniya sirilen na min ye Choguel ko Kala Mayiga ale n'a ka gouvernement ye k'a jira u la tuguni k'a fɔ k'u ka jurukɔrɔ min bɛ faso la ko juru sarali fana na daminɛ o fana kɛra tulo la kubari duman ye tuguni min ye syndicat olu ka sira ye olu y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn lafasali tɔnba min bɛ an ka jamana a baarakɛlaw tɔgɔ la n'o ye UNTM ye k'o y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn jurukɔrɔw ko ko a saraliw yɛrɛ ma daminɛ ka ban wa ko nin na kɛ nisɔndiya ko ye i k'a dɔn nɛgɛsira baarakɛlaw bolo k'a sabu kɛ olu y'u ka latigɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nɛgɛsira baara ma k'u ni n'u ka joli ani wɔsiji k'a bɛɛ di faso ma nka i k'a dɔn faso o m'u sara ni kayira ye dɛ fɛn min ye u ka ko taabolo ye k'u kɛra i n'a fɔ bolokɔnɔmaw k'u kɛra i n'a fɔ bolokɔfɛtɔmaw k'u ma don jate la ka bɔnɛ ni sangalamaci u ye nin bɛɛ y'u ɲɛ la ka lajaba si bɛɛ y'u ɲɛ la nka bɔnɛjugu bɛɛ kɛbaa jɔnjɔn ye jɔn ye directeur général société min ye diɲɛ jamana bɛɛ lajɛlen jɛ société ye i k'a dɔn o directeur général min bɛ yen n'o ye Sopafer maa ɲɛmaa ye ko Ibrahim Mayiga ko ale den ni bɔnɛ bɛɛ se i k'a dɔn k'a fɔ an ka nɛgɛsira baarakɛlaw ma n'o ye cheminot ye sabu faso tun y'ale yamaruya k'a ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ tigɛ yasa ninnu bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ cogo min ni k'a dɔn foroba sariya a n'a taabolo ni baara taabolo nasiraw la bolo n'o bila l'o ko la ka tila ka bɛnkan kow la u ko min ma protocole
d'accord a kɛra janvier kalo 2020 san Mali kɔnɔ yan Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ a kun bɛ kadara min kɔnɔ o de y'i k'a dɔn nɛgɛsira kɔrɔ ye Dakar Bamako min bɛ tali kɛ nɛgɛsira o baara taabolo kan ko cheminot minnu bɛ Mali la yan a kun jira l'olu la k'a fɔ k'u ka ko bɛɛ lajɛlen ka kalifalen n'u ni maa masina in na ko o na i k'a dɔn u bɔ bolo la k'o fana nana o mana ni foyi ye juguya ani i k'a dɔn degun k'o kɔ ka ɲɛsin i k'a dɔn cheminot ma u yɛrɛ kun jigi ye min ye jigi tɔ tigɛra ka taa fɛ Sopaver société min don faso ta don i b'a ye k'a fɔ ko nka ko faso a bɛ bolomada yɔrɔ ɲini kuma bɛɛ jɛngoma ɲɔgɔn ani dɛmɛbaa ɲɔgɔn k'o de la sa ko Sopaver ko taara k'a di olu ma ayiwa k'u ka i k'a dɔn u ɲɛsin baaraw ma baara minnu bɛ nɛgɛsira baaraw ko fɔ taa ka segin a n'a koɲɛw ani nɛgɛsira baarakɛlaw ka ko sabatili k'o ɲɛfɔ Sopaver ko yanni i k'a dɔn k'a fɔ o ko kɛ wa ayi ale taar'i sen don ko wɛrɛw la ka tila ka koba kundan wɛrɛw daminɛ ayiwa ko min ye an bɛ don min ko bi ko Sopaver k'i k'a dɔn k'a fɔ ko a yɛrɛ ka sebaaya min b'a bolo ko batakini fitinin de ye sebaaya in d'a ma n'o ye lettrɛnin dɔ ye k'o lettrɛnin bɛ mun de ko fɔ k'a ka nɛgɛsira ani k'a dɔn a baarakɛlaw k'olu ka kow ɲɛnabɔ k'a baara kɛ ko cɛ ɲina ko n'o tɛ wa ko Sopaver yɛrɛ ko i k'a dɔn ko dalu kolo gɛlɛn si t'a bolo bolomadayɔrɔ kolo gɛlɛn si tɛ ni lettrɛnin tɛ o lettrɛnin min dira k'o dɔrɔn de ye an n'u cɛ kuma ye an n'u cɛ ko ye min kɛra minisirili fɛ a waatiw la ayiwa lettrɛnin awɔ k'o lettrɛnin min filɛ nin ye i k'a dɔn ko Sopaver ko a kun ye k'o k'i ɲɛsin i k'a dɔn foroba baara minnu bɛ yen ani k'a dɔn ɲɛmayaso baara minnu bɛ yen ani baarakɛlaw ka ko ɲɛnabolo Dakar Bamako o nɛgɛsira o koɲɛw la ko nka k'o fana ma se ka kɛ ayiwa ko n'o tɛ ko rapport si tɛ yen min b'a jira k'a fɔ ko sebaaya belebele bɛ Sopaver bolo walama jɔyɔrɔba b'a bolo walasa a ka nɛgɛsira baara bɛɛ ta k'o don a nɔngɔn na ayiwa min ye i k'a dɔn nin ko bɛɛ lajɛlen ye k'a kow dira a ma chemin de fer n'o y'an ka nɛgɛsira ye a baarakɛla minnu bɛ wele ko cheminot u k'a dɔn k'a fɔ ko olu kɔni ko u ma ɲɛsin sɔrɔ u ka ko la nka ko n'i ko ka kuma jɛya Mali cheminot i b'a ye k'a fɔ ko u tɛ fɛ Ibrahim Mayiga in de ka k'u ka ɲɛmaa ye hali ni nɛgɛsira baara daminɛna kura ye k'u t'a fɛ bi u t'a fɛ sini maa so min dun kan ka kɛ suba ye dɛ maa so min ye maa kekun fana ye awɔ a ma daminɛ fɔlɔ dɛ mankan misɛnnin minnu bɛ yen u ka fura ɲini o la gɛlɛya bɛ min nɔfɛ cakɛda kosɛbɛ ko baarakɛbaw ni baarakɛlaw tɛ cakɛda ye tɛ baarakɛla ni ɲɛmaa cɛ a kɔni tigɛnsonya don dɛ sigi bɛ kɛ tigɛnsonya kan o kumana ko min ye Sopaver a baarakɛlaw ye ko hali ni baara daminɛna k'u bɛ min jɛya k'a fɔ Ibrahim Mayiga ko k'a bɔ olu ka ɲɛmaaya la sabu u t'a fɛ bi u t'a fɛ sini a ye lajaba min se olu ma a ye degun min se olu ma k'olu de b'o dɔn ko ɲɛci si t'a la olu ka ɲɛmaayaso in na ko sabu yɔrɔ in dira a ma k'a k'a kɛ cogo min na a m'a kɛ ten nka a y'a kɛ yɛrɛsagokɛ ye o kumana ko i k'a dɔn ko yala maa mago bɛ ni maa masina la tuguni wa ko min ye baara daminɛnen ye k'o maa kelen bila yen nɔ o tɛ i k'a dɔn sonsoro taara sonsoro nana ye wa min ye cheminot ye Mali tɔgɔ la u sara yan nɔ ni Ibrahim Mayiga ɲɛna u ka denw ka i k'a dɔn kalanw tiɲɛna yan furu sara yan o banabaatɔw u y'u ka bana hali k'u yɛrɛ furakɛ o se ma k'u ye ni Ibrahim Mayiga ɲɛna yan nɔ a ma kala don a ɲina ka bɛn n'a ye wa jamana yɛrɛ fana o ma se k'u bɔ bolo la nka jamana de kɛn bɛ ka i k'a dɔn baarakɛlaw di ni Ibrahim Mayiga in ma k'u bɛ maa ɲɛmaw wele n'u ma ɲɛ k'u bɛ nɛgɛsira baara daminɛ tuguni président Assimi Goïta kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale n'a ka fanga ɲɛmaa ko n'u ma ɲɛ k'u bɛ i k'a dɔn nɛgɛsira baara daminɛ tuguni ko nin cɛ in ka bɔ ye ko ne tɛ k'u t'i bɛn a la dɛ o kumana min ye i k'a dɔn Asimu ko kaba ma kɛ jamana ɲɛmaa ye jamana ɲɛmaa dankan kun don tuma min na ninnu ka kunnafoni sera ye waati min k'a y'u ka ko ta bala a yɛrɛ de kun y'a t'a bolo la ko n'a ma ɲɛ o yɛrɛ kɛra jamana ɲɛmaa ye k'u jigi b'a kan k'a fɔ ko ɲɛna sɔrɔ ko in na nka k'u b'a wele Mali cheminot b'a wele Mayiga Ibrahim Mayiga k'u t'a fɛ bi u t'a fɛ sini wa ni i k'a dɔn cheminot cɛman ni musoba minnu bɛ yen n'u y'u ni n'u ka i k'a dɔn latigɛ bɛɛ bɛn faso a baara ma ani k'u joli ni wɔsiji di faso in ma ko ni faso ma dɔwɛrɛ kɛ olu ye a kan k'u waleɲuman dɔn ko nka k'u ma waleɲuman dɔn sɔrɔ faso fɛ k'o welewele bɛ da ni k'o ɲɛsin Assimi Goïta ma a ye ko min ta bala k'a sɔrɔ a ma k'a ye n'a kɛra ye k'u jigi b'a la k'a fɔ ko ɲɛ bɛ sɔrɔ a ko la min ɲɛ ye Musa Jara ye a ka nɔbila sɛbɛn nin ɲɛ anw y'a bɔ i k'a dɔn Express de Bamako kɔnɔ u ka bidon bɔli dɔ jan Express de Bamako kɔrɔmuru i k'a dɔn an b'a cakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo an b'a dɔn an b'an sinsin min ka terrain ko ka gɛlɛya kosɛbɛ nin kɔni ko in man kan ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ mɔndɔ ye te k'a baara lawuli o tɛ bɛn o
Mana u ka furanyina la barakɛlaw yɛrɛ danaya tɛ baarakɛlaw ni y'a fala danaya a ɲɛmaa di maa min cɛ o ye gɛlɛyaba ye wa baarakɛlaw bɛ lajaba la tuma min kalo 9 ni kalo 10 juru bɛ faso la u bɛ ka taa terengaraw pɛntiri baara tɛ ka kɛ o la baara yɛrɛ tɛ ka kɛ ka t'o pɛntiri basa ni restaurant yɛrɛw ye Ala ka nɔgɔya u yɛrɛ bɛ taa gɛrɛn sigi ka dute Kɔrɔmɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ taa Mopti colonel Asimi Goita k'a ye bisimila minɛ i k'a dɔn Mopti Sudu Baba nka ko a ye k'a dɔn kɔrɔfɔkan min fɔ a tun t'an bɛ balo tila min na o kuma k'a ye i k'a dɔn nanzarakan kelen fɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye o kumana ko balokisɛ minnu n'olu dilen filɛ nin ye kɔrɔmɔrɔ k'a bɛɛ lajɛlen ka i k'a dɔn k'a fɔ o kumana taa a taa yɔrɔ la k'a y'i sinsin o kan a k'a fɔ dɛ chaque graine de ses vivres doit arriver à destination voilà a k'a fɔ dɛ n'o tɛ a m'a fɔ ko saki dɛ a kisɛ kelen kelen bɔrɔ ko tɛ ni kisɛ kelen tununa min ma s'a se yɔrɔ la i na dantigɛli kɛ a segu ye o de don ni Maliko yɛrɛ de ma minɛ ta Maliko tɛ ɲɛnabɔ e dɔ kɛra Soɲali la sa koyi Mali yɛrɛ Soɲali de kɛlen bɛ ka Mali yɛrɛ dili tigɛ k'a jolisira bɛɛ datugu ma ya chargé de mission million 20 tununa ci wara kula o ye chargé déchargé de mission déchargé de mission mabo bon ani mission yɛrɛ tigiba Kɔrɔmɔrɔ i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ kunnafoni gafe min n'o ye Nouvelle Horizon ɲɛfɛmura a ko Asimi Goita Moptikaw bɔra ka caya k'a bisimila a ka kununko taama na Moptikaw olu fɛ yen nɔ o k'an ka hakililajigin kɛ k'a fɔ min bɛ tali kɛ Asimi i k'a dɔn o bɛ tali kɛ furancɛ fanga maa ɲɛma ani i k'a dɔn jɛkulu caman o kumana maa ɲɛmaw k'olu bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ Mopti a kɛra kununko tarata kalo tile 6 juin kalo san 2021 ko ma ko plan national de réponse à l'insécurité alimentaire o ye k'a dɔn k'a fɔ walasa ka fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ i k'a dɔn kɔngɔ o kumana u bɛ se k'a lakunbɛn cogo min na Badiriba y'i kanto n'o bɛ tali kɛ Tuguna a Tarawele la a ko an karamɔgɔ o kuma min bɛ tali kɛ Asimi Goita la o kumana k'a kɔni taara ne ka bisimila wa ka bisimilali kɔnɔna na o kumana ko taama in tun bɛ boli minɛn min kɔnɔ o de ye k'a fɔ tɔni 43 bunyanko malo i k'a dɔn k'a fɔ ka se saɲɔ ma o fɔ ka se k'a dɔn k'a fɔ min ni o bɛ boli kenige kan a n'a ɲɔgɔnnaw caman kɔrɔmɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen de bɛna tila maaw cɛman maa minnu n'olu kɔni bɛ dekun minɛ kɔnɔ bi Badiriba ka fɔ la ko n'i y'a ta k'a jateminɛ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ nin baara bolodalen min filɛ o kuma k'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ waati minnu na u b'a fɔ ma ko période de soudure o kumana waati minnu n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn balo bɛna gɛlɛya kuma minnu na ko jamana ka se ka i k'a dɔn dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin maaw ma minnu n'olu kɔni bɛ dekun minɛ kɔnɔ bi Badiriba ko kuma ko min bɛ tali kɛ Asimi Goita i k'a dɔn tɔni sigiyɔrɔma n'o bɛ tali kɛ balo la tɔni sigiyɔrɔma 40 ani i k'a dɔn tɔni 43 o de bɛna tila i k'a dɔn k'a fɔ Mopti o kumana maaw cɛ maa minnu n'olu bɛ i k'a dɔn k'a fɔ a mago minɛ o kɔnɔna na o kuma ko tɔni i k'a dɔn k'a fɔ 33 bunyanko o bɛɛ lajɛlen kɔni labɛnna ni k'o tilaliw baaraw daminɛ ka ban tɔni 10 kɔrɔmɔrɔw ko o kumana ko o bɛ ka makɔnɔ Badiriba ko Mopti marabolo maa ɲɛmaw bɔra ka caya i k'a dɔn k'a fɔ nin kɛnɛ in kan o kumana jamakuluw kɔni bɔra ni ka Asimi Goita a n'a ka jamakulu bɛɛ lajɛlen ni ka u kunbɛn kosɛbɛ o kumana ko ka nin taama in kɔnɔna na min bɛ tali kɛ i k'a dɔn maa min ni o ɲɛsinnen don nin ko in kun kan kibaruya ɲɛnama ma n'o bɛ tali kɛ commissaire à la sécurité alimentaire a bɛ i k'a dɔn Redouane Ag Mohamed Ali ni ka ale ko fɔ ale ye i da don kɔrɔfɔ yɛrɛ i k'a dɔn a ɲɛna ni k'a jira k'a fɔ gɛlɛya minnu n'olu bɛ yen ani maa minnu ni k'a dɔn bolonkɛnen sin bɛ olu ma olu ka se ka nin dɛmɛɲɔgɔnya sɔrɔ o kumana ko commissaire alimentaire n k'a fɔ maa ɲɛma a ye nin bɛɛ lajɛlen perepere-latigɛ i k'a dɔn furancɛ fanga maa ɲɛma ɲɛkɔrɔ Badiriba ko min bɛ tali kɛ nin kɛnɛ kan i k'a dɔn sigida den minnu n'olu bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na olu bɛɛ lajɛlen ani jamana yɛrɛ dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnena maa ɲɛma min ni o bɛ i k'a dɔn k'a fɔ pays de programme alimentaire kunna ni o ye i k'a dɔn PAM maa ɲɛma min ni o bɛ Mali la o k'a ma ko an balimamuso madame Sall i k'a dɔn Aïdo Og o tuma ale fana ye i k'a dɔn kɔrɔfɔ ni k'a ta k'a jira k'a fɔ dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya minnu ka kan ka ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni baloko gɛlɛya i k'a dɔn k'a fɔ o sanfi bɛ u kunna o kuma ko baara in lawuli kun ye o ye Badiriba ko i k'a dɔn k'a fɔ labɛn minnu n'olu sabatilen don o kumana o labɛnw ɲɛfɔliw bɛɛ lajɛlen taara ni ka ɲɛsin i k'a dɔn k'a fɔ marakɛbaa ma n'o bɛ Asimi Goita ale ko fɔ ko nin kɛnɛ in ka maaba caman kun bɛ yen ambassadeur min bɛ Allemagne jamana tɔgɔ la n'o sigiyɔrɔ bɛn bɛ faso Maliba ma ale min ye partenaire technique et financier maa ɲɛmaa ye u k'a ma ko i k'a dɔn k'a fɔ an karamɔgɔ Dietrich Paul ale fana ye kɔrɔfɔ ni k'a ta k'a jira k'a fɔ diɲɛ ka dɛmɛɲɔgɔnya ni fɛɛrɛ minnu bɛ kɛ o kuma
kumana dabali munnu n'olu bɛ latigɛ nin ko ninnu na a kun ti dɛwɛrɛ dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔnya bɛ se ka ɲɛsin sigida denw ma cogo min Mopti gouverneur n'o ye colonel Abbas Dambele ale fana ye i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ ni ka i k'a dɔn ɲɛfɔliw caman kɛ a ko tɔni sigiyɔrɔma 43 min filɛ n'a bɛ malo kofɔ n'a bɛ kenige kofɔ n'a bɛ saɲɔ kofɔ o kumana layidu dilen don a bɛ di maaw ma maa mun bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ maa sigiyɔrɔma 1,000,000 ani i k'a dɔn maa 100,000 n k'a fɔ maa 40,000 a n'a kunkanfɛn o la o kumana min bɛ tali kɛ Mopti gouverneur colonel Abbas Dambele ale fana ye i k'a dɔn fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛ k'a bɛ di maaw ma maa minnu n'olu mago jɔnjɔnw ni gɛlɛnw bɛ a la ka bɛn ni a kuma o ye o de y'a to Mopti gouverneur ale kɔrɔfɔ ni ka o ta i k'a dɔn k'a fɔ Bandiagara gouverneur ani préfet minnu n'olu bɛ o tɔgɔ la ka bɛɛ lajɛlen ka i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛfɔliw k'o da ka di u ma Fadiriba ko hakɛto ɲini min bɛ tali kɛ colonel Asimi Goita a ye kɔrɔfɔ ta min kɛ a ye sinsin min kan o de ye k'a fɔ baara in a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ jɛlenya a ka kɛ dɛ a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ n'a ma kɛ dantigɛli ka kɛ a ka kɛ jɛlenya kɔnɔ wa ko min bɛ tali kɛ sumankisɛ kelen o kelen a ka kan ka taa yɔrɔ min na kɔrɔmɔrɔw k'a kana i k'a dɔn k'a fɔ sira jɛngɛ sanko ka sira fara n'a ma nin fɔ tan i bɛ ni bɔrɔw ye julaw bolo sugu la u bɛ k'a feere a tɛ s'a tigiw ma a bɛɛ n'Ala cɛ o ma Malidi k'a y'i sinsin o de kan ne ka kangari bere ta k'o da ɲɛ i k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔw kɔrɔ maa minnu ka baara bɛna bila nin baara in fana na o kumana ne ka i sinsin o kan ko kɔrɔfɔ nafama ye min ye o de ye k'a fɔ Asimi ko sumankisɛ kelen o kelen a bɛɛ lajɛlen ka se a sɔrɔyɔrɔ la Badiri an y'a bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔna na Toguna A Traoré ale ka Fadiri don an bɛ Toguna A Traoré fo k'i yɛrɛ fo lase kɛ ko ɲuman na min ye k'a dɔn k'a fɔ bandaw sigira kalo 9 i y'a mɛn k'a sera Sogonikɔ ne m'o f'i ye e y'a mɛn fɔlɔ k'a taara sen jɔ Sogonikɔ Sogonikɔ kɔni ka ja ayi sabu n tɛna fɔ n ko cercle wala région ka pɔn tigɛ ka taa Sogonikɔ ko n taara ɲɛ da Sogonikɔkaw kan a y'a kɛ wa Mukutari y'a kɛ wa maaw tɛ kelen ye kalo 9 olu bɛ dɛsɛ ka min kɛ tile 10 kɔnɔ an y'a fɔ c'est à dire Mali da tɛ Bamakɔ ye i yɛrɛ ɲɛ de bɛ yeli kɛ fɔlɔ ka faamuyali sɔrɔ hinɛ ka na walasa diɲɛ ka na nka e ye maraba ye kalo 9 e ni diɲɛ ka jan maa min b'a da ko n bɛ taa Mali dugu in na fɔlɔ ka taa dɛngɛniya wa an jigi b'a la k'a fɔ nin taama minnu filɛ jamana yɛrɛ ɲɛmaa ka ye ka dugu la déjà o ye hɛrɛba de jigisigi don o jigisigi Asimi Goita ko Ala a sigilen ma i k'a dɔn kalo bɔ fɔlɔ a y'o jigisigi wale da le national olu kumalen don a ka fasiri jɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don ko Asimi sugandira i k'a dɔn k'a kɛ jamana ɲɛmaa ye k'a ma kalo 1 yɛrɛ dafa fɔlɔ ko Asimi a ye wuli ka jɔw daminɛ fɛn min bɛ se k'a to jamana in an bɛ ɲɔgɔn ka fori min nɔfɛ o bɛ sabati o kumana a ka i k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ɲɛnabɔ minisiri a y'o i k'a dɔn o wuli joona ko k'a ka taama bere ta ka taa i k'a dɔn diɲɛ i k'a dɔn a disibaw ka t'olu sira taama a kodɔnnaw ni kodɔn karamɔgɔw ka t'olu sira taama o kumana ko de y'a to sa i k'a dɔn Abdoulaye Diop son excellence Abdoulaye Diop ale min ye i k'a dɔn an ka jamana minisiri ye min man ani an ka jamana wɛrɛw ko ɲɛnabɔ o kumana bandaw a ye yamaruya d'a ma k'a ka wuli ka taama bere ta o taama bere i k'a dɔn Abdoulaye Diop y'o ta a y'i kunda jamana fɔlɔ jumɛn kan o de y'i k'a dɔn Rwanda ye o kumana Rwanda mais min ye k'a dɔn k'a fɔ Paul Kagame ale ka jamana don Paul Kagame yɛrɛ cɛ ye cɛ gologɛlɛn don min y'a ka jamana ka fiɲɛbɔ dakuw ye o kumana a taara fɔ buguda dɔ la n'o ye Uruguay yɔrɔ o buguda ye o kumana Jobu ale taalen Rwanda o kumana i k'a dɔn k'a fɔ ko a jira k'a fɔ ko Asimi Goita ka laɲini ko de y'a to k'a wulila ka se yan u kana ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya Rwandakaw u ye fɛɛrɛ dabali minnu sɔrɔ u ka latigɛ taabolow la a ka ca Ala fɛ an yɛrɛ ka taa dɔɔni ɲini ye wa ko Asimi ka ci de b'a bolo ni k'a lase i k'a dɔn k'a fɔ Paul Kagame ma Mali a jamana ɲɛmaa min bɛ farancɛ fanga ɲɛmaaya la bi n'o ye Asimi Goita ye i b'a ye k'a fɔ ko min ɲɛ funankɛni don ko sabu k'a si yɛrɛ 39 38 39 a si bɛ taa o la ko nka k'a kɛlen ka diɲɛmaa dabali ban bi dɛ sabu a ka taabolo a tɛ kuma n'i y'a mɛn Bugari ka sogo nɔfɛ i y'a lakale o kumana Asimi a sen b'a ka sogo o maracogo la o kumana
ko min ye k'a dɔn ko ni maa min filɛ nin ye ko diɲɛ maa dabali bannen don a la ko a kɔni k'u dalen don a la ko nin ye maaba ye Mali bolo hali a n'a ka funankɛnɛya bɛɛ k'a bɛ ka sira min taama ko nin ye maakɔrɔ sira o taamatɔ ye ko yaasa anw bɛ se ka bɔ an ka gɛlɛya jugu in kɔnɔ cogo min na o fɛɛrɛ n'o dabali dɔw tigɛlen ye nin ye i yɛrɛ bɔra ka Asimu ka taama fɔ an ka camancɛ marabolo la kɛrɛnkɛrɛnnenya Moti o marabolo la o kumana Asimi Goita k'a y'a sogo donni ka taa min kɛ mais i k'a dɔn Abdoulaye Diop ale ma ci Paul Kagame wa a yɛrɛ y'a yɛrɛ ci jamanadenw ma Asimi Goita y'a yɛrɛ ci jamanadenw ma ka wuli ka jɔ kɛ ka taa jamanadenw lamɛn i k'a dɔn ka taa dɛngɛniya n'u ka i k'a dɔn taabolow ye tarata don a y'a ka taama bere ta juillet kalo tile 6 2021 san in na a y'i kunda Moti marabolo kan a yɛrɛ ka taa dɛngɛniya kɛnɛ kan fɛn minnu bɛ yen ka t'i ɲɛ da kan i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛ ye jigi ye o kumana ko nin funankɛni 38 39 colonel min don armée ka colonel dilannen don o kumana ko Mali bagabaga min bɛ Mali kun kan i k'a dɔn k'o kɛlen don nin cɛ in ka hamina ko ye k'o de y'a to Manuel Makoroni o wulila a ka kɔtɛba ɲaga n'a ka i k'a dɔn ɲɔgɔlɔnbɔ la a ma jate don u ka kow la a min ɲɛ da u ka kɔtɛba ɲaga kan fiyewu o kumana ko a ma maa ci ka taa Paris ka taa delili kɛ a ma tɔnsi mɛku a ma maɲumatɔ kan fɔ o kumana k'a ma laɲini foyi kɛ Makoroni fɛ Makoroni y'a dɔn k'a fɔ ko a b'a ni cɛ min cɛ nin ye o kumana ko a kɛra sabu ye min ye k'a dɔn Asimi Goita ye a y'i ɲɛsin jamanadenw ka ɲɛnimagoro min b'anw da la degun min b'anw da la a y'i ɲɛsin o de ma k'o de y'a to o kɛra sabu ye a ka wuli ka jɔ k'i kun an ka jamana camancɛ marabolo kan ka taa kow lajɛ a yɛrɛ ɲɛ la maa lakali tɛ o kumana k'a y'o de fari da min ye k'a dɔn k'a fɔ Asimi Goita ye o ko kelen sen fɛ ale min ye jamana ɲɛmaaba yɛrɛ ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaaba fana don a taakunba de ye ka taa dusu don an ka kɛlɛcɛw la a tila k'u bilasira ni bilasirali ye hakilisigi bilasirali ka galabu don u la tuguni ka fara u bɛɛ kan nka a taara i ɲɛ da maa minnu kan taali kun fana kun ye dɛmɛ belebele dɔ ye ko ni Asimi tora a yɛrɛ ma i k'a dɔn diɲɛ misirijugu welela minnu b'an fɛ yan i k'a dɔn sorokew ni jokala ni kongango minnu b'an fɛ yan ko n'u y'a to a bolo ma ayiwa taɲinina juguw n'olu ma t'u fereke a senna ayiwa ni maa bɛ maa la n'olu ma taa i k'a dɔn faso janfa ka jɛ juguw fɛ ka na Asimu ka na i k'a dɔn a mago sa ko Asimu bɛ ka taa n'an ye sira min fɛ dɔw y'an don lebu kurun kɔnɔ ka taa an bila damayira dankan na nka Asimu bɛna an don kunna wolo kurun kɔnɔ ka taa an bila sutura dankan na o bɛ kɛ ni an bɔli ye gɛlɛya la ko Asimu b'o baaraw de la ni Ala ka jɛ o kuma Asimi Goita a ka wuli ka jɔw kalo kelen sigilen kɔfɛ nin bɛ taamasiyɛn ɲuman jira n'o tɛ dɔw ye kalo 9 kɛ olu ma nɔɔri da dɔw san 7 ko maa ka fanfɔrɔndadi t'olu se Kidali an ye nin bɛɛ ye nka Asimu a ye wuli ka jɔ kɛ Ala k'a jɛ i la k'a kisi k'a tanga ka jamana yɛrɛ kuma bɔ ni Ala ka jɛ merci Ala k'an to ɲɔgɔn ye an ka taa sugu la Ok, Koroboro. Namu? An taara an nana. Dantigɛli caman t'o la. Dantigɛli janba tɛ o la. Ko foyi tɛ to a cogoya la. Ayi ko bɛ yɛlɛma. Sori m'a fɔ sa. Walahi. Zikiri sori. A ko latigɛ bɛ. Ala ale yɛrɛ ka latigɛ yɛlɛma o de donna la o de ye nin hakilina in d'a ma a ka dɔnkili da sori. A man ka fɔ. A ka fɔ. Koroboro o kumana n'an bɔra hakilila jiginna Mopti ani Wuranda. An bɛ bi k'a dɔn bisimila minɛ ba ani Monocɛ Faba la a bɛ Buguni ko fɔ. O ka kɛ. Olu fana ka i k'a dɔn k'a fɔ gouverneur min bɛ yen n'a bɛ général de brigade Keba i k'a dɔn Sangare ko fɔ o kumana k'olu fana ye sigiba kɛ Buguni parce que i k'a dɔn k'a fɔ indépendant ka bi bɔ don olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min tun bɛ Buguni o ye Abdoulaye Jara ye a y'i kanto k'a fɔ min bɛ tali kɛ Buguni région kura o kumana ko sigi tile 2 sigi bonyango u y'o kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Bugunikaw olu fɛ yen o ko sigi tun bɛ boli fɛn min kan i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ bɛn ani kelenya walasa basigi ka se ka lanati Buguni a n'a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a kun bilan bɛ o minɛ kɔnɔ o ko sigi yɛrɛ kɛra i k'a dɔn juillet kalo tile 3 a tile 4 kɛrɛnkɛrɛnnen na i k'a dɔn k'a fɔ u ka ɲɔgɔn ye kesoba min bɛ yen n'o kama ko complexe Siraba Togo la i k'a dɔn Aja Deni Sali min bɛ yen ko baara in bɛɛ lajɛlen nundunna ye Badiriba ko n'o bɛ Abdoulaye Jara ko fɔ a ko hakilina taba kɛra collectif des régions non opérationnels a bɛ CERNOP ne ka o ko fɔ o kumana k'u tɛgɛ to o kumana dɛmɛɲɔgɔnya bolo min bɛ tali kɛ Buguni cercle mɔɔw ani ka se Yanfoyila Kɔlɔnjɛba ani Welesebugu commune Badiriba ko kumana fo ka se service technique fɛn o fɛn bɛ Buguni kɔnɔna na o kumana ko min bɛ tali kɛ nin kɛnɛ in na k'a ɲɛmaaya tun bɛ i k'a dɔn Buguni gouverneur bolo k'a ma ko général de brigade Keba Sankare Keba Sankare ani k'a dɔn k'a fɔ CERNOP bureau o kumana o maa ɲɛmaw olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ yen ko hakilila jiginna ko sigi ko kuma ko sigida caman kun bɛ yen min bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ Joyilakaw la Duanzankaw Kucalakaw ani Sankaw ani ka se k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana yɛrɛ armée o kumana a lakana maa ɲɛmaw caman ko tile 2 baara in kun bɛ boli fɛn min kan o de ye k'a fɔ lakanabaliya ye jamana caman jɛ bolo ni k'o
k'u sɔrɔ ka jamana kɔrɔnbolo k'u sɔrɔ o kumana hali jamana yɛrɛ k'a dɔn wurudugu yan fan kɔrɔmɔrɔw ko kuma ko lakanabaliya bi k'i sɛnsɛn ka se nin bɛɛ lajɛlen la o k'a man kan an k'an sigi ten ni ka i k'a dɔn makɔnɔni kɛ o kuma ko wele kun bilala i k'a dɔn sigida den bɛɛ lajɛlen ma maa ɲɛmaw ani k'a dɔn diinɛ ɲɛmaw dugutigiw fo ka se k'a dɔn k'a fɔ laadala ko maa ɲɛmaw ma aw ye na an ka sigi ne ka hakililajigin kɛ o kumana ka jateminɛ kɛ gɛlɛya min y'an ka jamana kɔrɔyan bolo ni k'aw sɔrɔ ani ka camancɛ bolo sɔrɔ o kumana anw kana an sigi ni k'an tɛgɛ d'an sen kan fo gɛlɛya selen ko an ka mara kɔnɔ k'an bɛ fura ɲini o la o de y'a to o kumana ko sigi in kɔni kɛra ne o hakilina ye ko yala sigida denw ka kɛta kan kɛ jumɛn ye yanni i k'a dɔn k'a fɔ bingani k'a dɔn sigidaw sɔrɔ o ko forumba in i k'a dɔn a maa ɲɛmaya senfɛ general de brigade dɔ i k'a dɔn k'a fɔ Keba Sankare ani ka se Sernop maa ɲɛmaa ma Mamba Kulubali fo ka se k'a dɔn k'a fɔ kumana maa ɲɛmaaba minnu fana tun bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen ye kɔrɔfɔ ni k'u ta k'u yira sigida denw na k'a fɔ wele kun ti dɔwɛrɛ ye anw minnu ne i k'a dɔn k'a fɔ jamana wurudugu yan fan ye an ka dabali ni fɛɛrɛw tigɛ teliya la walasa o kumana min bɛ tali kɛ lakana na an bɛ se k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma nin ko in da la cogo min na Badiriba ko min bɛ tali kɛ conseil cercle tɔgɔ la collectivités bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la min ni o ye Sidiki Sidibe ye ale ye i k'a dɔn k'a fɔ kɔrɔfɔ ni ka o ta Sidiki Sidibe k'ale ye conseil cercle maa ɲɛmaa ye Buguni o kumana k'a kumana i k'a dɔn ka hakililajigin kɛ k'a fɔ gɛlɛya minnu ye i k'a dɔn jamana kɔrɔnbolo ni camancɛ bolo sɔrɔ o kumana bi ni wele bilara sigida denw ma walasa o kumana da ka don o la a ka kan taariku ni k'o da mada ko sabu san 2015 ko bingani wale tara ni ka ɲɛsin i k'a dɔn fakɔla ma min bɛ tali kɛ san 2019 o kumana Bamaji wale kɛbaw olu ye mana kɔrɔ ni ka i k'a dɔn bingani wale ta k'o ɲɛsin u ma Kɔlɔnjɛba fana ko février kalo i k'a dɔn k'a fɔ o tɛmɛnen san 2021 ko bingani wale tara ka ɲɛsin Kɔlɔnjɛba ma ko kuma ko bingani laban yɛrɛ kɛra i k'a dɔn waati tɛmɛnen na Buguni yɛrɛ poste la n'o bɛ PK kofɔ o kuma ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ bi k'a dɔn k'a fɔ kulu farala ɲɔgɔn kan k'a dɔn jamana sigida denw wele u ka fɛɛrɛw tigɛ i k'a dɔn gouverneur ka yamaruya ye walasa o kumana dabaliw ka tigɛ bɛɛ k'i hakili to a la gɛlɛya minnu bɛ nin yɔrɔ ninnu na fura ka se ka lasɔrɔ a la k'olu y wasara nin ko in na kosɛbɛ i k'a dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ collectivité régionale opérationnelle olu ko k'u ka hami ti dɔwɛrɛ région kow bɛ se ka sigi sen ka teliya la walasa lakana bɛ se ka lasabati o kumana i k'a dɔn k'a fɔ nin sigida bɛɛ lajɛlen la i n'a fɔ hakililajiginna Yorodi Sahel fo ka se k'a dɔn k'a fɔ Kitama min bɛ tali kɛ Nara ani Joyila la Buguni ani Kucala fo ka se k'a dɔn San Baɲangara ani Douanzan o ko n'olu bɛ tali kɛ a région ko la a découpage na gouverneur sigilen kɔ o découpage ko ninnu ka teliya walasa kanw ka se ka labɛn nin yɔrɔ ninnu na o kɛra olu ka jɔrɔnankoba ye ni gouverneur fana ko k'a di i k'a dɔn fɛɛrɛ ni dabaliw bɛɛ tigɛ ani wulikajɔ minnu ka kan ka kɛ sigida denw jɔyɔrɔ kan ka kɛ mun ye kɔrɔmɔrɔ k'olu ka i k'a dɔn u bila o minɛ u kɔnɔna na Badiri ko o kumana laɲinibaw caman kɛra a kɔnɔ n'o kɛra sɛbɛn ye gouverneur ye layidu ta k'a bɛ n'o ci i k'a dɔn k'a fɔ mara kɛbaaw olu ma nin sɛbɛn in an y'a bɔ indépendant kɔnɔ u ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min kun taara Buguni n'o ye Abdoulaye Jara ye ale ka fasiri don Abdoulaye Jara ka fo ka i yɛrɛ fo lase kɛ ko ɲuman na maaw sɔrɔla minnu ko anw jamanadenw k'anw de kan ka Asimu dɛmɛ ni k'a kisi nin fɛnjugu ni maajugu fɔlen ninnu tɔɔrɔ ma a ko malidenw de kan k'a dɛmɛ k'a kisi u tɔɔrɔ ma yɔrɔ dɛ sinon maliden man ɲi dɛ man ɲi dɛ danaya sɔrɔ man di bele Ala kosɔn danaya bɛ da jɔn kan yɛrɛ fɔlɔ a ka gɛlɛn wallahi f'i k'a tigi ye wa fini maa ka jɛ k'a ka danaya bɛɛ da ka di bɛɛ nɛ ka di bɛɛ ye kulutigi ye bɛɛ ye kodɔnna ye o bɛ se ka kɛ wa bɛɛ lajɛlen b'a kundama lase n'a dabara ye wallahi wa n'i y'u bila o la sa o y'a ko tɔ dabilalen ye Enfer Kadiatou Fofana Sidi Tamboura a ka di kojugu n'i m'a sɔrɔ de i m'a sɔrɔ dɛ bɔ ni laban cɛ ko n'i m'a sɔrɔ de i m'a sɔrɔ n'o tɛ safi Mali ɲɛmaaya yɛrɛ de ka di quoi ne yɛrɛ de n bolo su a la k'a nɛnɛ ɲa sɔrɔ a ka di a bɛ n tama nka kɔmaya o bɛ n pɔ le national a kumalen don ko Enfer Kadiatou Fofana ani Sidi Tamboura ko minisiri Wage k'a ye ŋaniya siri k'i yɛrɛ bɔ ni maa minnu bɛna fereke don a ka gese la awɔ ko chargé de mission
k'a bɛ n'i yɛrɛ senbɔ sen na k'i bolo bɔ bolo k'u bɛna fereke don a ka gese la ayiwa ko min ye i k'a dɔn sergent chef Tamura ale dilen kɔrɔ kɔ kiiri tigilamaw ka bolo kan n'u y'ale bila ka taa Bamakɔkura lycée la bi ko déféré i k'a dɔn maison centrale d'arrêt de Bamako o kumana ko dakun selen don Kajatu Fofana ma olu min kɛ bɛ ka mankan caya i k'a dɔn Facebook kan ko ale ma nɔ minɛ ale ma minɛ ayiwa ko dakun selen don a ma a fana ka t'i dantigɛ a ka kɛtaw minnu ni i k'a dɔn k'a fɔ olu fɔlen don k'a ka t'i dantigɛ nka Kajatu bannen don k'a k'a dɔn mobili n'o y'a ka bolifɛn ye k'o clé di fɔlɔ a bannen don k'a ka bureau fana clé di a dun yamaruya dilen don isiw ma k'olu ka taa bureau in dayɛlɛ o kumana u ka fɛsɛfɛsɛliw kɛ ka bu ni kolo bɔ ɲɔgɔn na ayiwa k'u taara kɔlɔsili ye fɛn jumɛn jira bureau kɔnɔ k'u nana ye k'a fɔ don kibaru baarakɛla caman olu ka cachetw de bɛ Kajatu fɛ yen n'o ye i k'a dɔn tanbon ye awɔ ko des cachets de plusieurs organes de presse ont été retrouvés dans son bureau. Là, c'est compliqué. Tiɲɛ yɛrɛ la. O tɛ ko wɛrɛ. Ale ye don kibaru baarakɛla de ye wa. Mun bɛ maaw ka cachet se yen. U b'a dilan kɛ. O kumana janɲɔ masa ayiwa ko bɔ kɛra o de ka bureau kɔnɔ ye k'a jatu ka bureau kɔnɔ ayiwa ko min organe de presse caman ka cachetw k'olu de yira yen nɔ o kumana maa min ye ni kunnafoni d'a ma i k'a dɔn apprenti informateur don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Moti ma n'an bɔr'o la i k'a dɔn k'a fɔ ko ba min ni i k'a dɔn o kɛra bɛɛ lajɛlen tulo la kibaru duman ye bi o de ye i k'a dɔn k'a fɔ Anfiɛri Karimu Keyita maison de la presse don kibaru baarakɛlaw tɔgɔla soba a ma ɲɛma ko k'olu sewara u nisɔndiyara kuma in mɛnnen dɔrɔn olu tulo la k'a fɔ ko nominɛni tan bɛ ka Karimu sɛgɛrɛ mandat d'arrêt international k'a kɛra olu sewa k'o ba ye fɔlɔ a barika tulo sɔnna ɲɛnijɛ k'a ye janɲɔ masa i b'a ye k'a fɔ fasirijɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don indépendant kɔnɔ u ko communiqué ko a bolo nɔ bilala Banjugu Dante de fɛ n'o y'an ka i k'a dɔn so in a ma ɲɛma ye ayiwa ale y'a ka nisɔndiya jira ka bɛn ni kununko ye k'a ka wasa jira ka bɛn ni mandat d'arrêt international ko in ye min talen don ka ɲɛsin Karimu ma n'o bɛ taa juguya la ayiwa jamana ɲɛmaakɔrɔ den don Ibrahim Boubacar Keita a tɔgɔ madalen don maafaako la maafaako min n'o ye tununi ye n'anw yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn dɔ don denkuwari baarakɛla don journaliste Birama Ture ko bi ma nin kuma bila sen na an y'an seko damayira kɛ nin mankan na koyi o kumana laɲini tun kɛra nka i b'a la don min a y'i setigi ma o i t'a dɔn kojugu ye f'i ka bɔ yen bisa wulikɛlen don i k'a dɔn k'a fɔ sanubereni nɔfɛ i k'a dɔn k'a fɔ baby dog wulikɛlen b'a nɔfɛ bi i k'a dɔn k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn nin ko ye kunnafoni sɔrɔlen k'a kɛra nisɔndiya ye i k'a dɔn don kibaru baarakɛlaw bolo kosɛbɛ o kumana k'u bɛ i k'a dɔn kɔkɔrɔma don kɛ ka ɲɛsin an ka kiiri ma ani kiiri tigɛbaaw ma u y'a kanu ko in ka kɛ cogo min dantigɛliw ka kɛ bu ni kolo ka bɔ ɲɔgɔn na nin ko yɛrɛ ka jɛya tiɲɛ ka dɔn ten sa dɔ kɛra o kumana ko min ye i k'a dɔn k'a fɔ Banjugu Dante a kɔni nisɔndiyara nin ko in la maison de la presse ma ɲɛma a ko u bɛ an bɛɛ fara u kan ka kiiri tigilamaw dɛmɛ u ka nin ko in jɛya k'a dɔn tiɲɛ ka dɔn Birama ka Anfiɛri ko kan sa ko nin ye ko ye ko min n'a misimisi bonyalen don an bɛɛ lajɛlen kan ayiwa min ye k'a dɔn sɛbɛn ye n'i y'a ta k'a lajɛ maison de la presse u kɛlen don ka foli kɛ ani tanuni k'o kɛ ka ɲɛsin don kibaru baarakɛla kelen kelen bɛɛ ma maa si ma bɔ maa la ko sabu ko in kɛ ni bi cɛ an ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ a n'an ye mankutu ani mankan minnu ci ko nin bɛɛ lajɛlen kɛra dɛmɛ ye ka ɲɛsin Buramako ma k'a b'o foli kɛ a baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye n'o don kibaru baarakɛlaw ye k'an bɛ hakililajigin kɛ Birama Ture ale tun bɛ baara min na o y'an ka baara in ye don kibaru baara nka fasiri kɛbaa ye olu ye a tun bɛ fasiri jɛkulu min na ani fasiri sɛbɛn min na o de y'i k'a dɔn journal d'enquête dɔ ye n'o bɛ wele ko Sphinx o ye Adama Darame ale yɛrɛ ta ye o kumana ko min ye Birama ye a tununa tɛ pelenge tɛ o san 5 mumɛ ɲɛma sɔrɔ maaninfin tununi na o kumana ko taa ka segin bi kɛ cogo o cogo Karimu tɔgɔ de bɛ ka mada nin ko in na kuma mana fɔ cogo o cogo Karimu Keyita tɔgɔ na mada a la ko min ye don kibaruw ye kunnafoni cɛrin siraw ani k'a dɔn wulikajɔ kɛbaa caman bɛ yen olu bɛɛ lajɛlen kɔni y'a jira k'a fɔ ko Karimu Keyita k'ale nɔ bɛ Birama Ture ka tununi in na o kumana k'a ko ka ɲɛnabɔ sabu nin ko kɛlen don jakumabo ye k'o datugu mɛlɛku an bɛɛ lajɛlen kamana gannen don kɔnɔnafili kɛn bɛ ka maaw sɔrɔ Buramako la Birama Ture ka ko in k'a kɛlen don kabako ni dakabana ko ye malidenw bolo f'a ka jɛya de mandat d'arrêt international
ko min bilala Karimu nɔfɛ ka taa juguya la ko jara Maison de la Presse maaw ye kosɛbɛ maa ɲɛma ale y'a ka nisɔndiya jira k'a ka wasa jira ka ɲɛsin nin ko in ma n'o ye Banjugu Dante ye an ye nin bɛɛ sama ka bɔ indépendant kɔnɔ u ka bidon bɔli don fasolijɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don kɔrɔma min nafa ka bon a la kosɛbɛ u k'a dɔn k'a fɔ Karimu ko tɛ nka anw baarakɛ ɲɔgɔn an balimakɛ an bɛ kiri tiɲɛ nɔfɛ walayi an baden an sinji an ni min bɛ baara kelen kɛ o de ɲɛmafi fara Mali kɔnɔ pewu miseli mana tunu o bɛ ɲini nka banifin tunu ko o tɛ ɲini wa o ɲinibaw fana fereke bɛ don i ka gese la f'u ka lettre in faamu k'a fɔ de fait que fanga ye da don a la o de kɛra wasaba ye Maison de la Presse la o diyara n ye Karimu ko tɛ ayi Burama ko tɛ Seydou Jan ko tɛ tiɲɛ ɲinini ko don nka tiɲɛ ɲinini ko don maa dɔ tunu ni tiɲɛ ɲinini an baarakɛ ɲɔgɔn don an dɔ don lettre bɛ bila o minɛ kɔnɔ ni min y'a faamu k'a kɛ Karimu ko ye tant pis pour toi n'i y'a faamu k'a kɛ ko Burama ɲinini ko don ɲinini o de ye lettre esprit o de ye hakilina a ɲɛ ka sɔrɔ o tuma procureur Idrissa Amidu Touré tiɲɛ nka Idrissa tɔgɔ an ma nɔgɔ dɛ Mandomori a n'a ni bi cɛ ko a ma caman ɲama fifa sa wa cɛ Adri mɛ min f'i ye a caman ɲama fifa Adri a bɛ dɛ i ta y'a da ye a ye hali fɔta ça fait an mago bɛ ni maa masinaw de la olu ɲɔgɔnna furankɛni minnu m'u yɛrɛ saraka minnu m'u yɛrɛ feere dɛ minnu m'u danbe bila bɛɛda la ko a tɛmɛbaatɔ k'a ta ka taa n'a ye minnu m'u i ka hɔrɔnya da segere kɔnɔ ka taa n'a ye tiritiba kan an kan t'olu ma furankɛni ɲumanw Asimi y'a dɔ ye nin Touré in y'a dɔ ye an kun y'an jigi da dɔw kan bɔra an jigi kɔrɔ nka jigiw ma ban maa ɲuman tɛ ban jamana in kɔnɔ koyi u ka ninnu ɲini jama la ale kɛ ka ban Sadio Kamara ninnu bɛɛ ye jigi sɛnsɛnyɔrɔ ye Masumale ko maa ka sira ji basigilen kɔnɔ ko ɲɛ ji min t'i lamaga a tɛ woyo sira a sigilen kɔnɔ ko ɲɛ fɛn min b'a jukɔrɔ i t'a dɔn Kamara ale fana dankɔrɔba dan bɛ défense kɔnɔ i ta y'a da kɔrɔmɔrɔ nin ko in a bɛ ka da danga min na o de ye a ka faamu o cogo la Karimu ko tɛ ni Karimu welela k'a ɲininka n'a dɔn ko tɛ a la a banna sariya bɛ a bila Salamu Fatiha a yɛrɛ an ye procureur yɛrɛ ka kibaruya dilenw lamɛn a ko ni nin sugu kɛra min ye Karimu yɛrɛ ye a kan ka na fasoden ɲumanya n'i y'a kɛlen mandat d'arrêt international a mana de o a tɛ Mali kɔnɔ yan a bolilen tɛ yan wa a bolila n'an ka buruburu caman de ye a bolila ni buruburu caman de ye k'a kɛ ka jago carton fa ka taa n'a ye maaw ɲɛna ko jago ji de o kumana i k'a dɔn k'a fɔ n'a sɔrɔ dɔw kɛlen don ka wulikajɔw kɛ i k'a dɔn ko seli fana bɛ ka surunya yɔrɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ madame Sako Kadi Kamisogo Aslot Énergie la kɔrɔmɔrɔ ale fana ni seli sera Kadi fɛɛrɛ o fɛn bɛ kɛ ka y'a fɔmala sigiɲɔgɔnw ni sinji minnu bɛ yen n'olu ma se ka saga sɔrɔ u ka fara ɲɔgɔn kan kulu bɛ yen koyi a bɛ fɛɛrɛ ɲini ka wari ka misi ɲini ka d'olu ma u ka musokulu b'a kɛ Aslot la ninnu ka jɛkulu u ye koba caman kɛ yen koyi o kumana challenger kumanen don kɔrɔmɔrɔ nin bɛ hinɛ de ko fɔ walahi a bɛ hinɛ ko fɔ a b'u ka hinɛ ko fɔ a b'u ka hakilina ɲuman ko fɔ walahi ni seli fɔra kɔlɛtigi bɛ jaabi tigɛ bɛɛ b'i jɔrɔ sabu bɛɛ b'i kun ta bɛrɛ dɔn bɛɛ ɲɛ bɛ jamana cogo la sɔngɔ hakɛ bɛɛ ɲɛ b'o la a bɛ maa hami nka ni maa min sera k'o hami jugu ta ka bɔ i kan sara si tɛ e bolo ka d'o ma Ala de b'o sara a banna o kuma k'o kama min bɛ tali kɛ Aslot n'o bɛ tali kɛ association des serres unies de logement sociaux de Tabakɔrɔ k'a maa ɲɛmaaya ye i k'a dɔn k'a fɔ madame Sako Kadi Kamisogo ani i k'a dɔn a tɔɲɔgɔnw k'u kɛlen don ka tabale gosi i n'a fɔ u bɛ laada minnu kɛ ka kɔrɔ kɔrɔmɔrɔ olu yɛrɛ seko n'u damayira kɔfɛ ko dayɛlɛlen don i k'a dɔn dɛmɛbaa jɛkulu bɛɛ ye baɲumankɛ tɔn ONG ani ka se k'a dɔn k'a fɔ maa minnu bɛ yen ni Ala ye i k'a dɔn olu ka nɛrɛ kɔrɔ ɲigin u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ olu kɔni n'o bɛ tali kɛ Aslot la u b'u seko ni damayira kɛ sabu Ala ye olu sigiɲɔgɔnw ni k'olu dɔw kɛ i k'a dɔn k'a fɔ maaw ye minnu gɛnna ka bɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ka sigiyɔrɔw la k'a sababu kɛ i k'a dɔn k'a fɔ jamana gɛlɛyaba ye o kumana sunkalow tɛmɛna i k'a dɔn Kadi Kamisogo a n'a ka tɔɲɔgɔnw k'u ye dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin u ma min bɛ tali kɛ seli fitinin na u b'u ka i k'a dɔn k'a fɔ dɛmɛɲɔgɔnya ta ka ɲɛsin u ma ko seliba fana nun bɔlen filɛ nin ye min bɛ tali kɛ madame Sako Kadi Kamisogo ale min ye Aslot maa ɲɛmaa ye a k'a dɔn k'a fɔ kunnafoniyaw ni ka o di a ko ni seli sera o kumana tiɲɛ don a bɛ nisɔndiya ko fɔ nka a bɛ olu fana u ka wulikajɔ n'u ka kamanagan kumaw k'o fɔ bawo a man di olu ye ni ka i k'a dɔn k'a fɔ ka seli kɛ k'a sɔrɔ sigiɲɔgɔn dɔw bɛ yen o kumana saga jɔrɔ bɛ u la walima i k'a dɔn k'a fɔ sogo yɛrɛ sɔrɔli jɔrɔ bɛ u la o de y'a to ko i k'a dɔn k'a fɔ muso cɛsabaatɔw walima i k'a dɔn k'a fɔ falatɔ minnu bɛ yen yatimɛ minnu n'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don nin sigira ninnu na olu bɛ fɛɛrɛw
nu dabalu bɛɛ lajɛlen tigɛ u ka association tɔgɔ la ni musoba ninnu Asiloto association des sœurs unies des logements sociaux ni ka fara ɲɔgɔn kan k'olu labɛn kɔrɔbɔrɔ ale yɛrɛ min y'a maa ɲɛmaa ye Madame Sako Kadi Kamisogo k'u bi dɛmɛ ɲɔgɔnya minnu ni k'o lasɔrɔ kɔrɔbɔrɔ k'u b'a dɔn i k'a dɔn k'a fɔ baganw de la ni k'o kɛ ka hinɛ lase mɔgɔw ma maa minnu n'olu i k'a dɔn k'a fɔ u cɛw ntanyana minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni i k'a dɔn yatimɛw don minnu bɛ yen i k'a dɔn k'a fɔ ni mɔgɔw don hakilila jiginna k'a fɔ ko kuma ko i k'a dɔn mɔgɔw don ni u ka somɔgɔw de gɛlɛyaba bɛ u ye u bɛ fɛɛrɛw bɛɛ tigɛ ni ka u k'a dɔn o fɛɛrɛw tigɛ walasa k'u dɛmɛ ta ka ɲɛsin u ma ko ɲinan ta fana olu b'i k'a dɔn k'a fɔ u seko kɛ koyi nka dɛmɛ ni dɛmɛ ɲɔgɔnya kɔrɔbɔrɔ k'u b'o ɲini i k'a dɔn sigida bɛɛ fɛ Bamakɔ n'a ma kafo u ka fɛɛrɛ tigɛ ni ka Asilotu kɔkɔrɔma don ani ka i k'a dɔn min bɛ tali kɛ cɛsabatɔ la funangɛniw ani maa o maa bɛ ni dekun ni gɛlɛyaw bɛ u kan u ka se k'u dɛmɛ sabu k'a man di olu ye fiyewu u ka daga sigi u sago la k'a sɔrɔ u sigiɲɔgɔn n'u sinji minnu bɛ yen kɔrɔbɔrɔ o kumana ko olu ma se ka wasa a misimisi ka bon wa o kolontigi caman bɛ an fɛ yan olu ta tɛ taa Ala ko sira fɛ koyi n'o tɛ ni maaw y'u ɲɛsin nin ko masinaw ma walahi adamadenw bɛ degun caman na an bɛ bɔ a kɔnɔ walahi Kadi ninnu bɛ k'a kɛ san o san yala u bɛ sara a la wa walahi u tɛ sara a la u bɛ mun ɲini ni Ala kama dɛmɛ tɛ a banna wa olu yɛrɛ tɛ nimisa u y'a kɛ minnu ɲɛ a bɛ t'o kɔnɔ Ala ka hinɛ Amadu Tumani Ture la a ko n'a fɔra k'i ka saraka bɔ ko n'a fɔra i ka misi kɛ saraka ye ko n'i y'a faga ko k'a fɔlɔ i sigiɲɔgɔnw na sigo dili daminɛ i sigiɲɔgɔn na ko hali ni saraka ma minɛ ko sigi bɛ diya hinɛ bɛ diya walahi Amadu wa saraka yɛrɛ bɛ minɛ ko hali ni saraka ma minɛ ko sigi bɛ diya wa saraka yɛrɛ bɛ minɛ a bɛ minɛ fana o y'a ni ATT ka kuma ye o ye fɛɛrɛ de ko il faut le dire c'est normal mun b'a i kɛrɛfɛ i sigiɲɔgɔnw i n'a fɔ Asilotu b'a kɛ cogo min na i k'a di olu ma gɛlɛyaba bɛ maa caman kan bi n'an yɛrɛ kɛra seere minnu bɔ n b'u sigiyɔrɔw la k'a sabu kɛ gɛlɛya ye olu bɛ ɲanibagoro si bɛɛ la caman bɛ yen fala ni yatimɛw cɛsabatɔ ye fala ni yatimɛw olu ɲɛ bɛ masatigiw parilen da tuma min o y'a sɔrɔ fininkolonin b'u la u ma fini jigiya sɔrɔ o b'a sɔrɔ sogo bɛ ka i ka dɔn tile 4 kɛ dɔw fɛ yen nka ninnu ma tile 1 ta sɔrɔ fɔlɔ k'a burute o kuma Kadi ninnu ka nin baara in Ala ka barika d'u la ka barika d'u ka tɔn na ka sababu ɲuman nɔgɔya u ye ka maa karilenw kunsin u ma nka minnu bɛ taa di concert kɛyɔrɔ la an kan t'olu ma dɛ minnu b'a dɔn Ala ko ni hinɛ masina na an kan b'olu de ma siga t'a la ko kabi k'a dɔn min bɛ tali kɛ nin kɛnɛ kan kabini a sigira k'i k'a dɔn association sigira depuis 2016 kɔrɔbɔrɔ k'u ye dɛmɛba de kɛ nka olu ma wasa hali bi dayɛlɛlen de don ani dɛmɛbaw ka kɛ ka se hakɛ min ma u ka se k'o kɔkɔrɔma don u ye min kɛ Ala k'o sara u ye ya masha Allah Ala ka sababu ɲumanw nɔgɔya amin ya Allah Fakiri ka maaw karinciw kunsi u ma Ala sɔnna a ma n'o tɛ tɔgɔɲininaw bɛ yen olu bɛ miliyari fusugu ka V8 san k'a di manamana kanfɔlaw ma ani jɛrɛjiralaw nka n'i y'u wele k'u ka 100,000 don sogo la k'a di ninnu ma b'a ko wari t'an kun a ka gɛlɛ kɔrɔbɔrɔ o kumana min bɛ tali kɛ waati kɔnɔna o korona nka o n'a ta bɛɛ lajɛlen kunnafoni jɔnjɔn dɔ fana ye nin ye minisiri min ɲɛsinnen don hakilila jiginna commerce ani min ni o bɛ tali kɛ k'a dɔn k'a fɔ jago ma k'a ni buusew ka tɔnw sigira ni ka hakili falen kɛ o kumana ko sogo o kumana ntɛnɛn nata k'a daminɛ ntɛnɛn na o kumana sogo koloma kɔrɔbɔrɔ o ye dalasi 460 ye o na fisaya ko la dɛ wa o bɛnkan ye min ye jamana gouvernement ma ɲɛmaw fɛɛrɛ de tigɛra u bɛna subvention ta ka ɲɛsin buusew ma o kana k'a bannen ye dɛ n'a fɔra k'u b'a contrôler n'u ye subvention di diɲɛ don o don ka taa bɔ yen sabu an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na koyi jamana bɛ hinɛ anw na nka an tɛ hinɛ ɲɔgɔn na kuma dɔw la n'o tɛ subvention bɛ fɛn caman na o tɛ maliden bila bali k'o gɛlɛya maliden ɲɔgɔn ma minisiri kɔni u k'a kɔlɔsi dɛ k'u bɛna kangari sisan ta bɛɛ ka kɛ suivi de ye a bɛ kɛ suivi de wa a bɛ wajibiya buusew kan n'i ye 20 di cɛw cɛ ma n'i ye 20 di cɛw cɛ ma bi a suivi kɛ a banna n'i ye i ka dɔn fiɲɛbɔda di cɛw cɛ ma bi ko yaasa a fana ka sɔngɔ ɲɔngiri jamana subvention a bɛ n'a fɔ u bɛ 9,000 ɲɔgɔnna di misiw kelen kunkɔrɔ o kun yɔrɔ o caman kɔni bɔlen o la dɛ caman bɔra o la o kumana sogo 2300 o ye sogo koloma ye 2800 yɔrɔ o 560 ye o ye y'a fama la kolondan ye k'a daminɛ ntɛnɛn nata Ala k'a kɛ ten bɛɛ ministre Mohamed Ould Mahamoud a fɔ Mahamoud Ould Mohamed ale ye nin département maa ɲɛmaa ani k'a dɔn k'a fɔ ministre caman farala ɲɔgɔn kan ka nin latigɛw kɛ ani buusew alhamdulillah ko fɛɛrɛ bɛɛ bɛ tigɛ ko ka tigi sen kan kalo 2 kɔnɔna na Ala ka ɲɛ sɔrɔ a ko n'Ala sɔnna hinɛbaatɔw ka ca kosɛbɛ a ka ca kosɛbɛ u bɛ wulikajɔbaw kɛ a ma ban o kumana an b'u fo kosɛbɛ a bɛ yen nɔ a ti ban fana n'o banna so fila masa b'a ka dugukolo meleke siga t'a la olu ti ban dugukolo kɔ kan a man ca de Musa Sanamba Keita la
entrepreneur do i k'a dɔn entreprise citoyenne Kɔrɔmuru ale fana ye wuli kajɔba ba ye sifina kado min fana bɛ dɛmɛ ni dɛmɛɲɔgɔn ta ka ɲɛsin sigiɲɔgɔnw ma an b'a fɔ a n'a ka secrétaire bɛɛ lajɛlen madame Darame Basan Mayiga an b'u fɔ ACI kɔnɔna na. Ni Ala sɔnna n'an y'olu fo min ye laseliw ye an b'o kɛ ka sɔrɔ ka i ka dɔn sigiɲɔgɔn damadɔw fo ni k'an ka koso ni kasaw kuru